Tɔnɔ yɛrɛ ɲɛ kan ne bɛ fifali la yan dɛ. Ii cɛ pilini min bɛ yen est ce que i ɲɛ b'o la. Tiɲɛ yɛrɛ la funteni ko in. Manamana ko tɛ. Tɔnɔ. Ne b'e ɲininka o. Papi ka anniversaire ye sini yan kɔrɔ. E ti k'i da don gato ko kuma la hali dɔɔni. Gato ko? Ayi wo latigɛlen don. I tɔnɔ kana n'o bɛɛ kɛ wo latigɛlen don sa. Min b'a ma sabu gato feere yɔrɔ kura kuraw dɔ dayɛlɛlen don sa. Ko Sanusi ka gato feere yɔrɔ. Ayi Sanusi ka gato feere yɔrɔ. Sanusi ka gato feere yɔrɔ. Min b'a ma. Ayi gato ko la kɔni lafiya a banna olu to yen. Tɔnɔ bɛ min? A bila an kɔrɔ yan a yɔrɔ ma jan yɛrɛ. Ok. Min b'a ma. O tɛ problème ye n'i ko ko gato feere yɔrɔ kura b'an kɔrɔ yan nɔ. An t'a lajɛ an ka taga gato ko in ɲɛnabɔ n tɛ papi bɛ ka ne sɛgɛn gato ko kuma la dɛ. E m'a fɔ ko anniversaire ye sini dɛ. Sini dɔrɔn an bɛ taa gato nɔfɛ. Sini tɔnɔ sini ka jan sa an ko gato commande bɛ kɛ fɔlɔ de. O fana o ye tiɲɛ ye dɛ. N'i taara ko fɔ o la u b'a labɛn ka ɲɛ. Tɔgɔ minnu kan ka sɛbɛn ani fɛn minnu kan ka k'a kan o la olu bɛ kɛ ka ɲɛ mais n'e taara dɔrɔn ko e mago bɛ gato la i b'a dɔn gato shabu-shabulama in dɔrɔn a ma nɔgɔn dɔɔni ne fan fɛ. Ne bɛ t'o wo ko la koyi. Sanusi ka gato feere yɔrɔ lafiya dan de don. Wuli an ka taa. Tɔnɔ i jɔ an ka changer. Ko k'a changer wa? N bɛ nin fini bɔ n na kɛ. Ayi dɛ an ka taa tile la. Kɛra don dɔ ɲamakɔrɔ ɲamakɔrɔ kɔnɔ fa jambugu kɔnɔ jambugu kɔnɔ danaya tɛrɛn sanfɛ. A bɛ bile don min na jeunesse tora hami na. A b'i kalaya don min na jeunesse tora hami na. A bɛ yen nɔ. Aba. Ko yan de Sanusi ka gato feere yɔrɔ. Awɔ yan de don. An ma bire fo. Aba. Dɔgɔnɔ yɛrɛ kɔni e tɛ changer kuma si. Ne kɔni y'o ye ni fifalan de bɛ yaala la. Ayi pilini min bɛ yen o tɛ pilini ye koyi. O mana kɛ cogo cogo n'i kun nana an bɛ kelen d'i ma yan. Madame i fifan na. Ne ka den fitinin dɔ bɛ yen. Awɔ. O anniversaire de kan ka kɛ quoi. An nana gato ko la quoi. Aw na kun ye gato ko de ye. A fɔra ko aw bɛ anniversaire gato kɛ. Ne y'aw sera aw seyɔrɔ la. N'i kɔni sera Sanusi ka yɔrɔ la yan. Gato ko kɔni e de b'i kun fɔ o la sa f'i bɛ taa somɔgɔ sama b'o la. Yan kɔni gato kɔni gato suguya bɛɛ lajɛlen bɛ yan. Ne ma bɔ i ɲɛna. Anniversaire dɔrɔn tɛ dɛ. Wa hali denkundi ta bɛ yan. Kɔɲɔ fɛnɛ kɛrɛfɛ tɛ. Wa yɔrɔ in tɛ yɔrɔ dogolen yɛrɛ. Ɲamakɔrɔ Fajanbugu. K'a ɲɛsin danaya tɛrɛni ma. Yɔrɔ tɛ yɔrɔ dogolen. Ayi o kɔni o tɛ dogolen yɛrɛ. Yan yɔrɔ dogolen tɛ. Gato suguya bɛɛ bɛ yan. Wa hali minnu yɛrɛ b'a ta ka taa feere butigi la. Olu fana ta bɛ yan. Awɔ angoro ninnu bɛɛ bɛ yan. Pain chocolat bɛ yan, pain raisin bɛ yan, pain au lait bɛ yan. Hali pain wɔrɔ. Dɔgɔnɔ tɛ mun kalama. U ka korilenni. Awɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ yan. A b'a dɔn n'i kɔni sera Sanusi ka yɔrɔ seri se yɔrɔ de la. Aw ko ko anniversaire gâteau de yan. O tɛ problème ye. Mais hali sini aw tun bɛ se ka na o. Sɔgɔmada fɛ n'aw. Ne y'a bɔ a ɲɛna a ma sɔn de. A y'o fɔ n ɲɛna koyi. Komi i bɛ taga dɔw ka pâtisserie la de k'i bɛ taa gâteau nɔfɛ a don yɛrɛ. I bɛ taa sɔrɔ gâteau sugu min bɛ yen nɔ o tɛ k'i fɛla tɛ i yɛrɛ ka wuli ka n'a ɲɛfɔ yan'a don cɛ. O ye tiɲɛ. O de ka di ne ye. Dɔgɔnɔ a ye mun fɔ o ye tiɲɛ parce que dɔw bɛ rendez-vous t'olu la. Mais o tɛ yan ye. N'i kɔni sera yan ka ban kɔni. O y'a bɛɛ lajɛlen bannen ye. Wagati o wagati. Awɔ wagati o wagati sisan i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ den tɔgɔ sɛbɛn yan. A n'a bɛ âge mun na n'i y'o sɛbɛn dɔrɔn sini 14 heures wagati a bɛ na ka gâteau nɔfɛ. Problème fosi. Sini dɔrɔn o y'a bannen. O y'a bannen ko. Yan kɔni n'i kɔni sera yan kɔni a bɛɛ de banna. Ma bire po. A bɛ kɛ cogo di? N'aw mago bɛ weleli la hali minnu yɛrɛ bɛ fɛn kɛ numéro filɛ yan nɔ. Awɔ a bɛ se k'olu wele. I ɲɛ b'a la numéro nin ye ne ta ye mun yɛrɛ bɛ livreur kɛ o ta filɛ ɲɛfɛ. Malidenni ni orange. A bɛɛ lajɛlen bɛ yan. A banna. An ka taa an ka taa. I t'a di yan ne k'a bila n kun a kana na bure kɔ. E ka ko ka ca o. N'Ala sɔnna a ma sini. Fɛn wɛrɛw ko yɛrɛ diyara ne ye cogo O min. diyara e ye Ala de b'a dɔn sini bɛna dɔ sɔrɔ. An ka taa. Awɔ sini an bɛ na a y'a Awɔ n y'a mɛn. An ka taa kunu yɔrɔ la siɲɛ fɔlɔ de jara la nouvelle tombée Sanusi ka gâteau i ko mun awɔ Sanusi ka gâteau kɔni gâteau dumanba n balimakɛ n balimamuso e de mago bɛ gâteau la kɔɲɔ gâteau denkundi gâteau ha ka ja fo ka taa se aw ka anniversaire gâteau ma k'i ja k'i ka anniversaire gâteau kan kɔni a fɔ ko Sanusi ka yɔrɔ n balimakɛ n balimamuso jagokɛla kumaba fara mankan kan e de mago bɛ gâteau angoro walima détail la nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ u bolo yen u sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲamakɔrɔ Fajanbugu ka ɲɛsin danaya tɛrɛ yɛrɛ ma ten coyi nɛgɛjuru sira i bɛ se k'o banba 78 63 70 13 wali kelen 60 40 00 76 n'i y'o kɔngo i n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Sanusi gâteau alala i nana maliyɛn dɔw lafiyali kama.